kɔni an ye ɲɔgɔn ye a bɛ ɲini ka na kɛ laada ye sa an bɛ ɲɔgɔn ye seli fitinin na an bɛ ɲɔgɔn ye seliba la nin yɔrɔ in na an bɛ ɲɔgɔn ye seliba o seliba misi minnu bɛ yan an sera ka misi minnu fara ɲɔgɔn kan n'an b'a di mɔgɔw ma an b'a di yan nɔ an b'a di jɔnniw ma an b'a di administration mɔgɔ dɔw ma mɔgɔ minnu bɛ se ka se dɛsɛbaatɔw ma lujuratɔw ma mɔgɔ minnu bɛ yen ni sogo ko b'u ye selidon o mɔgɔ bɛ se ka se minnu bɛ se k'a di association minnu y'an ka partenaires ye an b'a di olu fana ma donc sini n'Ala ye dugu ɲuman jɛ u mana bagan ninnu faga u b'a di mɔgɔw ma o kun ye mun ye pour que selidon se b'i ye o se t'i ye o bɛɛ ka se ka hali sogo dɔɔni dun i ka kini sanfɛ i k'a dɔn nin ye seli ye nin ye seli ye Ala y'a d'an ma an ka nisɔndiya n'a bɛ se ka nisɔndiya nati famille dɔw kɔnɔ o y'o ye donc an y'a di Bamakɔ yan an b'a di Kayi an b'a di Ɲɔrɔ an b'a di Moti région kɔnɔ notamment Kona ni Sevare an b'a di Bananzole kɔnɔ Mali yɛrɛ kɔfɛla la an b'a di Mauritanie an b'a di Laginɛ Mali ta ye misiw ye an bɛ misiw di o sogo bɛ tila mɔgɔw cɛ Mauritanie ni Laginɛ an bɛ saga di o bɛ tila mɔgɔw cɛ Mali la an ye misi mun di misi 100 ani misi 30 yen nɔ an ye saga 100 ani saga 80 an y'o d'u ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra sababu ye ka ni misikara jarati si mɔgɔw ma minnu mago b'a la an b'a ɲini Ala k'a baraji sɛbɛw bɛɛ kun o mɔgɔw b'a daminɛ jɔnni na o b'a daminɛ minnu bɛ wari d'an ma k'a kɛ minnu bɛ a wari lase an ma minnu b'an dɛmɛ ka o mɔgɔ ninnu a bɛ di mɔgɔ minnu ma minnu b'an dɛmɛ k'olu identifier minnu n'o ye aw yɛrɛ minnu bɛ kibaruyaw lase parce que n'aw tɛ kibaruyaw lase mɔgɔw t'an dɔn mɔgɔ bɛ minnu ye u tɛna s'an ma ni aw sababu tɛ an ka ministre diinɛ ni bato ministre n'o ye docteur Mamadu Umaru Kone ale nisɔndiyalen na fari fununen ye an bila ka na nin kɛnɛ in kɔnɔ ko an kana seereya ɲɔgɔn kɛ sabu ka d'a kan Zakatul Fondation baɲumankɛ tɔn de don min b'a la n'a ɲɛsinnen don fasodenw de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ti wolomani kɛ maa siya la u ti wolomani kɛ maa jɔkundama na u ti wolomani kɛ ka diinɛ na u ko malidenw de i k'a dɔn Zakatul Foundation of America kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'u ka baara la kosɛbɛ parce que non seulement u bɛ mɔgɔw dɛmɛ dun ka fa sabatili la u bɛ mɔgɔw dɛmɛ kɛnɛya fana na surtout an balimamuso minnu bɛ yen ni kuma fɔcogo la lajarabili bɛ minnu sɔrɔ jiginni siraw fɛ ka dɛmɛba bɛ o kan kosɛbɛ ani den minnu bɛ yen ni u masaw ntanyanen don bon den dɔw fana bɛ yen u masa bɛ balo la nka ni ntanya ma jan ɲɔgɔn na sabu ka d'a kan maa bɛ balo min na n'o t'i bolo ani tɛ a man jan ɲɔgɔn na dɛ u b'olu bɛɛ baara kɛ o tuma na an b'o de fɔ u la k'u barikada ka se k'a ɲini tɔn tɔw fɛ fɛn fɛn bɛ nin ɲɔgɔnna baara kɛ u k'u cɛsiri faso baara don an nisɔndiyalen don ministre tɔgɔ la docteur Mamadu Umaru Kone a ko n'an sera an ka foli kɛrɛnkɛrɛn jamana tɔgɔ la